Biye araba ye moram kalu klita ani duru jira bakele kemanani ani binani duru dona ambao fo ka wale nyumando on sugantiri la o kama ambao bisimla tele nyeta ka kunafuni blue konana bamanakana akwa bi kunafuni bakuruba ufleni Ministry minka bara nyashinen do dine kuma anweleka jamana kono haleka chef de cabinet hale koni kumbe sigido nyemaya la bi walasa kase ka jatedenw fara ɲɔgɔn kan min ye silamɛya bolofara minnu bɛ Mali la bɛn ani kelenya o bɛ se ka sabati cogo min na anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔ olu ni ɲɔgɔn cɛ. Kulu min bɛ anw ka jamana kɔnɔ n'u k'a ma ko mouvement d'éveil citoyen olu kɔni ye kunnafonidilaw wele kunnafonidilaw yɛrɛ kɔni tɔgɔla soba kɔnɔ maison de la presse la walasa ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye laïcité yɛrɛ kɔlɔlɔ kan. An ka jamana kɔfɛ kunnafoniw na Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaakɔrɔ Ari Kuna Beje ale tanyana kunu. Sigi kɛrɛnkɛrɛnnen kɛra walasa hakilina minnu farala ɲɔgɔn kan ka se ka u ta bala ka ɲɛsin silamɛya bolofaraw ma anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔ walasa min ye bɛn ani kelenya ye u bɛ se ka sabati olu ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na. U sigi kɔni daminɛna bi araba sɔnbara in na u tukalo tile 2 san 2023 dunanjigiso min bɛ Bamako n'o ye hôtel Olympe ye. A yirala k'a fɔ sa nin kɛnɛ in kɔni ɲɛmaya tun bɛ maa min bolo o de ye ministre min ka baara ɲɛsinnen don diinɛko ma anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔ o ka chef de cabinet ni o ye Seki Teleɲɛta tɔgɔla Ali Kulubali ani Salifu Ɲare u seginna ni min a bɛ somɔgɔ sama bɔ. Kabini faso Mali ni a ye gɛlɛya kɔni sɔrɔ ali silamɛya hukumu kɔnɔna silamɛw minnu bɛ n'u bi silamɛya dɔ u ye alikuranɛ kɔni dɔn kosɛbɛ kabini san 2021 olu ye baara dɔ kɔni n'u don baara min bɛna boli min de kan o de ye fɛn min ye silamɛya min bi faso Mali kɔnɔna a silamɛya yɛrɛ a bi cogoya jumɛn de la maaw bi ɲɔgɔn sɔrɔ hakilila jumɛnw na ani maaw ti ɲɔgɔn sɔrɔ hakilila jumɛn de la ka se ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni de dɔn o de hukumu kɔnɔna sa ni olu bɛɛ lajɛlen kɔni dɔ la ka baara kɛrɛnkɛrɛnlen ka se ka o kɔni sigi sen kan ni o baara sigila sen kan o bi kɛ sababu kɔni ye ka se ka maaw bɛɛ lajɛlen kɔni fara ɲɔgɔn kan yaasa fɛn min ye alisilamɛya a bɛ se ka sankɔrɔ kɔnta ani bɛn kɔnɔna na cogoya min de la o de kɛla sababu ye fɛn min ye projet n'u b'a wele ko JISRA ani report olu ye bolo kɔni di ɲɔgɔn kɔni ma yaasa ka se ka o baaraw ka o kɔni kɛ o hukumu kɔni kɔnɔna na cogoya min na. ONG dɔ de bɛ u b'a fɔ a ma ko report ale n'a ka partenaire u y'a laɲini ka nin projet kɛ pour que taabolo ban minnu bɛ silamɛya la k'u ɲɛdɔn Mali kɔnɔna na pour que bɛnbaliya ni fɔɲɔgɔnko minnu bɛ silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ ka se k'a dɔn silamɛ taabolo jumɛn de bɛ Mali kɔnɔna na taabolo ninnu fana u bɛnnen de don fɛn belebeleba jumɛnw de la fɛn minnu na fana u fɔlen don ɲɔgɔn kɔ k'o dɔn parce que fɔɲɔgɔnya ye fɛn mun ye Ala yɛrɛ de y'a adamadenw dan o tɛ kelen diinɛ fana na hali an bɛ silamɛw ye mais i b'a sɔrɔ fɛn dɔw la an bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ fɛn dɔw la mais fɛn belebeleba ninnu na an bɛɛ ye kelen donc o de la yani ONG in u y'a an chercheurs minnu ye ɲininnikɛlaw ye u y'a ɲini an fɛ an ka kalanba dɔ kɛ kalan mun na an b'a essayer k'a dɔn silamɛ Mali kɔnɔna diinɛ taabolo bɛɛ minnu bɛ Mali kɔnɔna na k'u dɔn maintenant pour que an ka se ka sigiɲɔgɔnya yɛrɛ nɔgɔya diinɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ Mali kɔnɔna na ka kɛ bɛn kɔnɔna na ka kɛ lafiya kɔnɔ pour que an ka jamana ka ɲɛ. Ni baara min filɛ nin ye ni tile 2 baara don ni a kɔni n'u dɔ la jirala k'a fɔ a baara bilala sen kan a bɛ waati jabɔ ni de ye baara minnu kɔni dila u ma ni maaw y'u hakili kɔni jagabɔ ka se ka fɛn min ye Mali kɔnɔna na ka se ka taabolo kɔni ɲini k'u dɔn ani silamɛya yɛrɛ ɲɛɲini k'a dɔn ka se ka gafe kɔni sɛbɛn ka na ni o kɔni de ye yaasa hakililaw ka se ka di a kan baara ka kɛ o hakililaw bɛɛ lajɛlen kɔni ka jamana silamɛya a bɛ se ka bɔ nɔgɔla cogoya min de la o de hukumu kɔnɔ u ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɔni senfɛ o nana ye k'a fɔ min bɛ faso Mali silamɛya kɔnɔ n'u ye taabolo kɔni de a taabolo bɛ taa fɛn min ye taabolo 4 bɔɲɔgɔnko kɔni de la. Taabolo belebeleba fɔlɔ ye an bɛ se k'a fɔ mɔgɔ minnu ye sufiya mɔgɔw ani an bɛ se k'a fɔ ma ko malikitu mɔgɔw fana parce que silamɛya la diinɛ ye niveau 3 de o niveau 3 bɛɛ la mɔgɔ bɛ se ka fɔ ɲɔgɔn kɔ donc o de la yani an ye tɔgɔ minnu kɛ a kɛra tɔgɔ 3 ye quoi an b'a fɔ ma ko sufi malikit asharit voilà o ye taabolo belebeleba fɔlɔ ye taabolo belebeleba filanan an b'a fɔ olu ma ko sunnitu
yani an b'a fɔ ma ko salafiya mɔgɔw ani fana ka tila k'a fɔ ma fana ko hanbali mɔgɔw. Voilà, pour que silamaya niveau saba min bɔ fɔlɔ la mɔgɔ minnu bɛ silamaya kalan kɛ u b'a dɔn k'a fɔ ko silamaya la dusukun nasirifɛnw bɛ yen, donc bato yɛrɛ fana kɛcogow bɛ yen, donc ani hakilinaw fana u bɛ yen. Donc o yɔrɔ saba bɛɛ lajɛlen na fɔɲɔgɔnya bɛ se ka kɛ ko dama dama dɔw la, mais généralement mɔgɔw b'a bonya de, sinon fɛn dama dama dɔw de don minnu an bɛ se ka étude yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko fɛn dama dama dɔw dɔrɔn de don, et puis fana fɛn baziw tɛ quoi, fɛnw de don minnu a man ka kɛ fɔɲɔgɔn silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ, a man ka sigi tiɲɛ quoi. Silamɛya dɔnkɛlaw minnu ye nin baara in kɔni kɛ olu y'a jira k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ taabolo minnu bɛ faso Mali kɔnɔna na o taabolo 4 don bakurubaya la kɔfɛ, wa o y'a jira fana k'a fɔ n'i ye nin taabolo ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ta k'a jateminɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye silamɛya bɛ se ka sankɔrɔta cogoya min na, maaw bɛ se ka balo hɛrɛ la cogoya min de la, ani fo ka taa se a maaw bololafɛnw fana olu bɛ se ka lakana cogoya min de la. K'a fɔ ko an ye association islamique ba ninnu an y'olu ka statut lajɛ u ka papiyew u ka gouvernement yɛrɛ bɛ sɛbɛn minnu d'u ma, sɛbɛn na u ka laɲinibaw bɛ fɔ a la. N'i ye laɲiniba ninnu lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko a laɲiniba ninnu bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ, a bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ mun ye an ka se ka niw lakana, an ka se ka an ka diinɛ fana an ka se k'a kɛ an fɛrɛma k'a sɔrɔ mɔgɔ m'an bali. O ye a laɲiniba dɔ ye. A laɲini dɔ ye adamadenw ka sɔrɔw n'u ka nafolow ka se ka yiriwa, u ka se ka lakana fana quoi. A laɲini dɔ fana ye jumɛn ye adamadenw ka hakili, parce que ko bɛ dulonnen don hakili de la. Bon alors que silamɛya dɔnnikɛlaw b'o y'a yira k'a fɔ ko nin fɛn belebala 5 de ye diinɛ, donc n'an y'an bɛ ɲɛsira nin fɛn 5 ma dɔrɔn fɔɲɔgɔnya bɛ dɔgɔya. O de la a bɛ fɔ maaw ye k'a fɔ Ala ɲinina maa 2 ko olu kɔni olu bi ko fɛn ye seliwolo kelen kɔni de kan, nka maa minnu bɛ yen n'u ye diɲɛ ɲininaw kɔni de ye olu maa 2 ti ku jamana kelen kɔnɔ. O de la sa ministre ale ka nɔrabila a y'a jira k'a fɔ ko laɲini min ye nin ye o laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka silamɛya taabolo bɛɛ lajɛlen kɔni fara ɲɔgɔn kan k'u dɔn, ani fɛn min ye ka se ka bɛnbaliya min b'u ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka olu kɔni bɔ yen ka ɲɔgɔn kɛlɛ k'o bɛɛ lajɛlen kɔni kɛlɛ. Laɲini ye fɛn min nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ o de ye silamɛya kɔnɔ taabolo minnu b'a kɔnɔ u yɛrɛ dama ka se ka cɛ bɛɛ ni kan bɛɛ sabati u ni ɲɔgɔn cɛ diinɛ ɲɔgɔnya baara kɔnɔna la, ka sɔrɔ kuma bɛɛ dɔ ma dɔ la gosi, ka sɔrɔ kuma bɛɛ dɔ ma dɔ neni dɔ ma dɔ buruja, surtout réseaux sociaux sanfɛ. O tɛ se ka sabati fiyewu fo an ka sigi adamaden n'aw ma sigi ka kuma ɲɔgɔn ye, o sigafɔ no kuma ɲɔgɔnya dama bi kɛ sababu ye ka kanu don ani ɲɔgɔn cɛ, a bɛ kɛ sababu ye ka ɲɔgɔn bonya baara ɲɔgɔn kɔnɔ bɛ sabati. Donc ni étude min ni a présentera an na n'a bɛna valider an nisɔndiyara ni fɛn fɔlɔ min ye o ye maa minnu welela kɛnɛ kɔnɔ pour que ka se ka a valider an dannamɔgɔw don mɔgɔbaw don minnu bi jamana diinɛ baara a historique n'u b'a kalama kosɛbɛ. Donc an b'a jigiya k'a fɔ n'Ala sɔnna u bɛna bɔ ni fɛn ye ka d'a ma min bɛna kɛ nafa ye kosɛbɛ silamɛya diinɛ ma cɛ bɛɛ ni kan bɛɛ sira fɛ. Ni tile fila baara in projet Gistra ani fɛn ye report olu ka laɲini kɔnɔna na ka silamɛw kɔni wele ka se ka a baaraw kɔni kɛ, fɛn ye o jirala k'a fɔ ko nin ye baaraba ye wa baara kolo dolen don, baara min do fana a ka ɲi kosɛbɛ alisilamɛya kɔni kɔnɔ. O de la fɛn ye jamana ɲɛmaaw fo ka taa se fɛn ye jamanadenw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni ma ko bɛɛ lajɛlen kɔni kɛmɛ k'i ɲɛsin ni baara in kɔni de ma, k'a jira k'a fɔ ko ninnu filɛ faso baara min na ani filɛ silamɛya baara min na, nin bɛ kɛ sababu kɔni de ye bɛn ni keleya min bi faso Mali kɔnɔ k'o sinsin ka bɛnbaliya kɛlɛ ani ka jamana yiriwali k'o boloda. Kolo min ni a bɛ ka limama yɛrɛ kɔni dɛmɛ a ka kɛlɛ la k'a ɲɛsin laïcité ma, olu kɔni ye kunnafonidilaw yɛrɛ wele kunnafonidilaw tɔgɔ la soba kɔnɔ kunun tarata min kɔni bɛnna utikalo tile fɔlɔ kɔni ma. Sigi kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ye walasa ka malidenw ani diɲɛma ka se ka o yɛrɛ kɔni kunnafoni sariya suma kura min kɔni taara an yɛrɛ ka jamana kan ka se ka o yɛrɛ kɔni kunkolo ɲɛw kɔni ɲɛfɔ. O fana kɔnɔna na min kɔni ye nin kuru ye sa o yɛrɛ kɔni tɔgɔ dara ko mouvement d'éveil citoyen ni olu yɛrɛ kɔni bɛn na min kɔni ye jatew ye k'u di maaw ma laïcité yɛrɛ kɔni kɔlɔlɔw kan. An ka jɛ k'aw ka communiqué lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Jɛkulu min bɛ yen nɔ n'a sɔrɔ ko farala ɲɔgɔn kan ka se ka alimamiw dɛmɛ ani dɔnnibagaw diinɛko t'a la o sina la n'o ye laïcité ye. U ye sigi ka kɔlɔsili kɛ ani jateminɛ kɛ jaabi min bɛ n'a sɔrɔ o kɛra jaabi kunfɔlɔw ye min dira jamanadenw ka hakilila ɲininkali la jamana ka sariya sɛbɛn kura ko kibaruya la.
o jateminɛ kelen fana u y'o kɛ fo ka taa se jaabi laban min bɔra sariya sɛbɛn kibaruya la o kɔnɔna la an ka jɛkulu fɛn min bɛ yen n'o y'a sɔrɔ o ye nin jaabi ninnu ye a y'a minɛ ni sɛbɛya ye nka dusukasi y'an sɔrɔ ka sababuya kɛ an tun ye kunnafoni dɔw lase wagati tɛmɛnenw na an ka ɲɛfɔli dɔ kɔnɔ min kɛra juin kalo o tile 17 san 2023 kɔnɔ k'a fɔ bɛnbaliya ko dɔw kɛra jamanadenw ka kalata wagati la min n'o bɛ tali kɛ référendum kibaruya la ko dɔw kɛra minnu ma bɛn an tun y'o ɲɛfɔ nka tulo ma don o kɔrɔ jaabi laban dibagaw fɛ o kɔnɔna la an ka jɛkulu a sigilen don ka jateminɛw fana kɛ mɔgɔw la mɔgɔ bɛ n'a sɔrɔ e sen donna nin vote ko in na laïcité ko in na maa minnu bɛ n'a sɔrɔ olu ka surun walima minnu yɔrɔ ka jan yaasa jaabi min bɛ n'a sɔrɔla bi o jaabi in ka se ka sɔrɔ n'o de ye k'a to laïcité ka segin ka na bila an ka sɛbɛnso in kɔnɔ kɔrɔ ye tuguni o kuma la an sigilen don ka kɔlɔsili kɛ o tigilamɔgɔw bɛɛ lajɛlen na ka d'a kan o lahalaya tɛ dɔwɛrɛ ye fo k'an segin tubabuw ka mara kɔrɔ la tuguni jɛkulu fɛn fɛn b'a yɛrɛ sɔrɔ an ka lamaga in kɔnɔ n'an b'a fɔ o ma ko mouvement minnu ko k'u bɛ alimamuw dɛmɛ o kuma an bɛɛ lajɛlen bɛnna kan k'a fɔ an bɛna tɔgɔ kura ta tɔgɔ kɔrɔlen an bɛn'o bila ka sababuya kɛ baara taabolo kura ye o tɔgɔ in o ye jumɛn ye o de ye ko nin ye jɛkulu ye jɛkulu min bɛ yen n'a y'a sɔrɔ a sigilen don jamana in kɔnɔ jamanadenw kama ka se ka kɔlɔsili kɛ laïcité a tɔɔrɔ a n'a kɔlɔlɔ a n'a a bɔnɛ mana maa o maa sɔrɔ ka se ka dɛmɛ don o tigilamɔgɔw ma jɛkulu tɔgɔ kɛra o ye laɲini belebeleba minnu bɛ o jɛkulu kura in na o de ye ka si ɲɛna kɛ cogo min na kumakan min bɛ n'o sɔrɔ o sabatira jamana ka sɛbɛnso kɔnɔ n'o de ye k'a fɔ diinɛko t'a la yen ko diinɛko t'a la k'a tɛna se maa ka diinɛ ma a tɛ se ka dusukɔnɔsiri ma ka se ka wulikajɔ ni siɲɛna kɛ cogo bɛɛ lajɛlen na o kumakan in ka se ka sabati yaasa diinɛ ko o na se ka jate jamana in kɔnɔ an bɛ baara o baara kɛ an y'a dɔn k'a fɔ jamana a bɛna bɔ taasira dɔ kan ka taasira kura ta n'a bɛ f'o ma ko jamana ka jamana naaninan n'o ye 4e république ye o kuma an b'a ɲini ala fɛ ala k'o kɛ ɲɛtaga naaninan ye ala ka n'o kɛ jamana ka binko naaninan ye amin k'a yira bɛɛ la k'a fɔ jɛkulu in ni ala sɔnna n'o ye jɛkulu kura ye a sekun ye ka se ka kɔlɔsili kɛ laïcité ka tɔɔrɔ kana se maa ma o kuma la maa o maa n'o n'an tun bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ yɔrɔ jan walima yɔrɔ surun an b'o bɛɛ lajɛlen na kibaruya k'a fɔ inshallah ni ala sɔnna an bɛɛ lajɛlen jɔlen ka to an wulilen ka to ka se ka jamana in ka se k'a lakɔlɔsi ka se ka jamana in lakisi ka bɔ laïcité kɔlɔlɔw ma. Teneta maaw wulila ka se honorable Abubakar Siriki Fɔnba ma ni ale yɛrɛ kɔni a hakilina di ko fila kan ko fɔlɔ o kɔni fanga jaso min kɔni kɛra Niger tile fila in na ani min fana kɔni ye ko filanan ye ni o tun ye Russie ani Afrique jamanaw olu ka ɲɔgɔn ye min kɛra Saint Petersburg min ye Vladimir Putin ye ani farafin jamana ɲɛmaaw kɔni ye ɲɔgɔn ye mun kɛ ka se ka o fɛsɛfɛsɛ maaw yɛrɛ ye cogo min na Aissata Mayiga ani Laji Mamadu Tarawele olu tun bɛ nin kɛnɛ kofɔlen kan. An ka CNT wasaden ni o ye Abubakar Sidiki Fɔnba ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko coup d'état min kɛra Niger a kɔni jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ bamaci waleya yɛrɛ kɔni kɛlɛli la cɛncɛnfugo sanfɛla la. Fanga jaso min kɛra Niger an ka laɲini don anw nisɔndiyara n'a ye wa an yɛrɛ kun bolo a kun kan ka kɛ yanni bi yɛrɛ cɛ sabula ka d'a kan ni jugu kun bɛ Mali la ni jugu kun bɛ Burkina la foyi tɛ ni Niger ka président tɛ an tɛ se k'a fɔ Niger
parce que Niger ka population ne an ka laɲini bɛɛ ye kelen ni cɛ in Niger ka président de kun bɛna kɛ sababuya ye ka Afrique bɛɛ dafiri ale de kun y'i yɛrɛ bila Faransi ka bolo kan wa ale de y'a fɔ k'ale ka armée k'olu tɛ se foyi la ko terroristes de fɔrɔlen don olu de bɛ se kɛlɛ la armée min bɛ k'e lakana mɔgɔ min karara ka nin fɔ a ka dugu ma n'o binni ma diya e mɔgɔ min i ye maalankolon dɔrɔn de donc o de la an b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna an ka soi-disant démocrate minnu bɛ yan démocrate minnu sirilen bɛ farajɛ hakilina la n'olu bɛ na a fɔ nin kɔnɔna na ko an man ka nin dɛmɛ an b'a dɛmɛ ne ye parti ɲɛmaa de ye n b'a dɛmɛ wa n bɛ kulu min fana kɔnɔ an b'a dɛmɛ wa anw bolo ni ko kɛra ko min ka ɲi ko tɛ se ka kɛ ka ɲa ka tɛmɛ nin kan sabula ni nin kun ma kɛ jahali de kun bɛ na Mali kɔnɔ jahali de kun bɛ na Burkina kɔnɔ a ka di jɔn ye bi i ka maa dɔ to o ka kɛ sababuya ye ka Mali dafiri ka Mali dugu dafiri o bɛ fɔ jɔn kɔ donc an b'a a ko dɛmɛ wa a diyara n ye bi a diyara n ye sini an t'o dogo mɔgɔ la Niger yɛrɛ ka Nigeria u ka militaire bɛ b'o min na olu yɛrɛ ka sénateur ko u tɛ jɛ ni intervention militaire foyi tɛ CEDEAO bolo bilen CEDEAO a kirinen de don an bɛ wagati min na mais n'u kun ka laɲini sabatira a laɲini kun bɛ na ni mun ye a laɲini kun bɛ na a bɛ kɛ i n'a fɔ u bɛ to ka ziiri mun da ko waraba kɛtɔ ka misi bilenman ni jɛman ni finman faga a b'a to ko ni tilara nin na n bɛ se nin ma ni kɛra na n bɛ se nin na ni kɛra na n bɛ se nin na donc ni maliyɛn kun y'u sigi sisan k'a to u ka taa bi Niger kan n'u kun kɛra Niger u bɛ na Burkina n'u bɔra Burkina u bɛ na Mali la donc o kun ye an ka laɲini bɛ binnen ji la o de la an ka jamana ɲɛmaaw ani Burkina jamana ɲɛmaaw ye communiqué mun kɛ an b'a dɛmɛ wa minnu bɛ faso juguya la ko an ye constitution violé an b'a f'u ɲɛna n'i y'a mɛn constitution jamana dɔ de bɛ yen yala ni Mali kun tɛ bi olu bɛ constitution fɔ wa mais an b'a ɲini u fɛ comme olu de nɛn ka di constitution violeli la munna u karamɔgɔba min ye Faransi ani États-Unis u k'olu ɲininka ko diɲɛ bɛnna bɛnkan min kan n'o ye charte des nations unies olu ye o kɔni mun kɛ ka taa bi Iraki kan k'u da sera o ma wa olu ka o sariya jugu ko o de binna Libi kan n'an b'o kɔlɔlɔ kɔnɔ bi an b'u ɲininka fɛnɛ ko yala olu minnu bɛ ka kuma ko démocratie k'olu bɛ taga o sira de fɛ u baba commanda u fa ye Faransi mun ye n'u fa bɛ bɔ yen n'o ye Macron ye o ye Tchad ka coup d'état soutenu yala o fɛnɛ ye sariya sɔsɔ ye wa o ye jumɛn ye a sega cɛsiri Niger marabaga kuraw yɛrɛ nɔfɛ o kɔni tɛ dɔwɛrɛ barisa Faransi ɲɛ bɛ a yɛrɛ ka nafaw de kɔni diɲɛsɛntɔla la Faransi ka diɲɛnatigɛ de sirilen bɛ Niger o ni Niger tɛ Faransi tɛ courant sɔrɔ o tɛ foyi sɔrɔ u yɛrɛ bɔra ka nkalontigɛ dɔ kɛ ko 100 sarada k'olu ka courant source min bɛ bɔ Niger k'o ye 15 ye k'a sɔrɔ o ye nkalon ye Union européenne yɛrɛ o dugu 27 olu ka 100 sarada olu ka courant min bɛ bɔ Niger 24 ani buruburu de don a ko k'aw ta ye 15 ye donc ni Niger tɛ Faransi tɛ balo Niger dɔrɔn tɛ Niger Mali Burkina n'olu tɛ Faransi ko banna n bɛ fɛ a k'a faamuya ko diɲɛ kɔnɔ Faransi ninnu nɔrɔkun anw ka dugu la dɔwɛrɛ tɛ CEDEAO Union européenne olu ni Faransi da bɛ file kelen na san 1884-85 u ye conférence ba dɔ kɛ conférence de Berlin o dabɔra de ka Afrique fara k'a kɛ dugumisɛnninw ye ka ɲɛmɔgɔw bila la pour que u k'a tulu bɔ k'a ji bɔ o min bɛ ka ban o de tɛ bɛn Faransi ma Faransi ninnu ye dugu ye diɲɛ kɔnɔ yɛrɛya sigilen bɛ fɛn saba de kan lakana i ka kanw donni b'a la ani sɔrɔ lakana b'u bolo armée b'u bolo kan b'u bolo mais sɔrɔ t'u bolo parce que sɔrɔ in bɛ bɔ farafinna de donc ni Niger bɔr'u bolo o ye Mali bɔlen y'u bolo o ye yɔrɔ in bɛɛ bɔlen bolo donc Faransi bɛ kɛ fantan dugu de ye sisan parce que wari t'u bolo u ka wari bɛɛ sirilen bɛ taxe de la sanu min b'a bolo a bɛɛ bɔra anw fɛ yan bɛɛ b'a dɔn ji t'u bolo ba t'u bolo kɔ t'u bolo tile t'u bolo u bɛ sɔrɔ kɛ foyi donc ni kana bala o la Faransi bɛ nimakaran de la a bɛ saya ni balo de cɛ ni nin ko in banna dɔrɔn o ye Faransi ko bannen ye u bɛna gɛrɛbuya kɛ anw fɛ yan u bɛna delili kɛ anw fɛ yan u bɛ siri anw na u y'anw de kɛ e ka jateminɛ kɛ ko Niger n'i ye diɲɛ ta Niger kan ka kɛ dugu fɛ dugu minnu bɛ jate fantan duguba fɛ mais Europe de bɛ balo o dugu la aw ka sɔrɔ sirilen bɛ dugu minnu na olu ɲɔgɔn fantan dugu tɛ donc jɔn ye fantan dugu ye donc diyagoya ye Faransi bɛ nin kɛ mais a bɛ yɔrɔ min na sisan a yɛrɛ fana bɛ nimakaran na parce que a jigi dalen bɛ américain minnu kan américain commencera ka ban ka i tɛgɛ di Niger ka ɲɛmɔgɔ kura ninnu ma parce que n'o tɛ olu fana iraniens bɛ yen olu tɛna fɛn sɔrɔ o la. Cɛnfogo jamana kɔnɔmɔgɔw ka u tɛgɛ yɛrɛ kɔni di ɲɔgɔn ma o de kɛra weleweleda kan ye. Bɛ kumakan fɔlɔ min lase Niger ka jamanadenw Mali ka jamanadenw ani Burkina ka jamanadenw u bɛɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma anw bɛɛ de ye jamana kelen ye koyi.
danfara foyi t'an ni ɲɔgɔn cɛ wa u ka laadalatigiw n'a bɛ fɔ ma ko autorité coutumière olu ka wuli ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ walasa an k'a lajɛ don n'a nata i n'a fɔ Mali ye min k'a ka sariya sunba kɔnɔ laadalatigiw bɛ se ka don ba la cogo min pour que an yɛrɛ ka to ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka baara dɔw kɛ n b'a ɲini fɛnɛ Niger ni Mali ni Burkina an ka fara ɲɔgɔn kan n'an farala ɲɔgɔn kan an ka fɛn dɔ créer a bɛ fɔ ma ko confédération des états souverains du Sahel an k'o kɛ sabula n'i ye nin dugu saba fara ɲɔgɔn kan u bɛ dugukolo hakɛ min bɛ k'u bolo a ka ca ni 2,700,000 km². u ka population bɛ sɔn ka ca ni maa ba 70 ye wa frontière mun bɛ u bɛ t'i jɔ fo 11 ɲɔgɔnna la n'i ye jateminɛ kɛ n'i ye classement kɛ n'anw ma kɛ farafinna jɔsen duurunan ye u tɛ jugo jukɔrɔ. Abubakar Sidiki Fɔnba ni ale an ka wasaden ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko fɛn min Rusi ni farafinna jamana ɲɛmaaw ka ɲɔgɔn ye ka na kɛ sababu ye ka na ni tile kura ye tuguni farafinna jamanaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna la. N tɛ k'a fɔ Rusi la anw ka ɲɛmaaba n'o ye colonel Asimi Goita ye ale kɛra maa ye maa min kumana ni fɛɛrɛ ye maa min kumana ni kodɔn ye maa min kumana ni gindo ye min bɛ n kɔnɔ n b'a fɔ sanfɛ mais n b'a tɔ ɲini duguma an b'a fɔ ma ko discours politique stratégique an bɛ se k'a fɔ fɛnɛ Ibrahima ale fɛnɛ kumana ni révolution ye k'a yira n bɛ nin de fɛ n bɛ fɛ ka taa nin yɔrɔ in na donc n'i ye nin fɛn fɛn yira ninnu de kɛra maaw ye maa minnu y'u ka jamanaw kanu maa minnu ye fɛn fɔ mago bɛ mun na mais an bɛ min fɔ Ibrahima Traoré kɛlen k'a fɔ Macky Sall ma k'a bɛ gɛrɛwuya la effectivement a bɛ gɛrɛwuya de la fo mɔgɔw ka gɛrɛwuya in kuma faamuya gɛrɛwuya ye mun ye CEDEAO min ye olu ka tɔn ye bi Union africaine min b'u bolo olu yɛrɛ tɛ se k'u yɛrɛ ka wari sɔrɔ u yɛrɛ fo ka taa fɔ ko Faransi k'u dɛmɛ hali u ka budget la o tɛ gɛrɛwuya ya n'i ye jateminɛ kɛ u ka dugu la ni Mali tɛ ani Burkina ninnu dɛmɛ t'anw ka budget la mais aide au développement bɛ olu bɛɛ bolo f'u bɛ taa ɲini o ye gɛrɛwuya de ye mais Asimi ye mɔgɔ min ye a t'a ka ko ɲinita bɛɛ da kɛnɛ kan sabula olu b'a fɔ ko n'i taa yɔrɔ dɔ la mɔgɔ dɔ bɛ t'i kunbɛn mais Ibrahima ninnu fɛnɛ olu b'a fɔ an b'an taa yɔrɔ yira ni mun ka d'a ye an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen mais a bɛɛ ye fɛn kelen donc ninnu de kɛra président fila ye minnu kɔni ye mɔnɛ bɔ an na n'an b'u fo n'a tun bɛ kɛ i n'a fɔ ko militaire de tɛ ko kalama mais militaire y'a yira k'olu yɛrɛ de ye jamana jɔla ye wa diɲɛ jamana o jamana a bɛɛ jɔra ni sarasu de ye Faransi bɛ dabarabaya fɛn fɛn la général de Gaulle de ye Faransi jɔ George Washington de ye fɛnkɛ jɔ États-Unis jɔ Johnny Rawlings de ye Ghana jɔ dugu o dugu bɛ yen diɲɛ kɔnɔ Thomas Sankara de ye Burkina kɛ Burkina ye donc dugu o dugu bɛ yen n'i bɛ fɛ i ka bɔ nɔgɔ la sarasu de bɛ bɔ nɔgɔ la parce que olu disciplinelen don. An b'a jigiya k'a fɔ ko nin kɔni ye fiɲɛ kura de wulilen mun daminɛna Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna la n'a bɛ na kɛ sababu ye an yɛrɛ bɛ se k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ ka bɔ tubabuw ka jɔnya juru kɔnɔ cogoya min na. Ka kɛ ni fɛɛrɛw ye minnu sigilen don sen kan walasa MINUSMA yɛrɛ bɛ se ka an ka jamana bila hɛrɛ ani baden na cogo min kɔni na min kɔni kulu ye minnu kɔni ka baara ɲɛsinnen don fɛɛrɛw yɛrɛ sigili ma sen kan walasa ka se ka nin wale yɛrɛ kɔni lasabati olu kɔni lajɛ dɔw kɛ an ka minisiriso min ka baara ɲɛsinnen don Mali ani jamana wɛrɛw kɔni cɛ ɲɛnɛbɔli ma a yirala k'a fɔ sa min kɔni lajɛ in a kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ye min ye groupe dɔw ye n'olu tun bilala baaraw la ka se ka olu yɛrɛ ka jaabiw fara ɲɔgɔn kan a cogo min na an ka jɛ ka ko lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Bɛnkan sɔrɔla Mali ani MINUSMA maaw cɛ n'o yɛrɛ bɛ bɛn kalo wɔɔrɔ kɔni kɔnɔna ma ka taa juillet kalo tile fɔlɔ ka taa bila décembre kalo tile 31 san 2023 walasa ka se ka baaraɲɔgɔnyaw sabati min ye MINUSMA ka nin taliko in a bɛ se ka kɛ hɛrɛ ani baden na cogo min na o hukumu kɔnɔna na min an ka jamana marabaw ye u kɔni kulu fila bila sen kan kulu fɔlɔ sa n'u k'a ma ko comité de pilotage n'o o de kɔni ye ka se ka baaraw yɛrɛ kɛcogo kɔni kɔlɔsi cogo min na u kɔni bɛ taa fo minisiri 17 bɔɲɔgɔnko la ani comité technique n'o ye kulu ye mun kɔni bɛ fɛɛrɛw sigi sen kan walasa ni yɛrɛ ko bɛ se ka lasabati hɛrɛ ni baden na cogo min na min ye docteur Madu Jalo ye ale ka kumaw ɲɛfɔ cogo la a y'a yira k'a fɔ ko nin kulu ninnu n'o ye comité ninnu ye ko olu kɔni bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa min kɔni ye hakilina min taara MINUSMA ka taliko la o de bɛ se ka lasabati cogo min na hɛrɛ ani baden na anw ka jamana kɔni kɔnɔna na a yirala k'a fɔ sa min tun ye nin lajɛ in ye o tun ye comité technique maaw de ye comité technique maa minnu ni Mali yɛrɛ kɛlen don ka olu yɛrɛ kɔni suganti olu kɔni ni lajɛ in kɔni kɛ walasa min kɔni ye jaabiw ye ka se ka o sɔrɔ kulu kɔni
ɲɔgɔn cɛ ka se ka jaabiw kɔni fara ɲɔgɔn kan ka kumaw kɔnɔna na. Min ye maa ye min yɛrɛ ka baara ɲɛsinnen don diɲɛ seleke naani kulu minnu kɔni bɛna baara kɛ an yɛrɛ ka jamana kɔni kɔnɔna na, o ɲɛma ale y'a yira k'a fɔ ko min kɔni ye nin kulu fɔlɔ maaw ka baara ye ni o ye groupe de travail défense et logistique ni olu yɛrɛ kɔni bɛ ka baara kɛ walasa MINUSMA maaw yɛrɛ u bɛ se ka taa hɛrɛ ni baden na cogo min na ka bɔ an yɛrɛ ka jamana kɔni kɔnɔna na. Olu ka baaraw yɛrɛ kɔni bɛna ɲɛsin min ma, o de ye min ye u yɛrɛ dagayɔrɔw ni o ye kanw ye sa, olu yɛrɛ kɔni datugun cogo ani fo ka taa se min kɔni ye a yɔrɔ sigida kɛcogoyaw kɔni ma. Min ye kulu filanan ye sa, a yirala k'a fɔ sa k'olu fana kɔni bɛ u ka baara la, ko olu ka baara kɔni ɲɛsinnen don min kɔni ye baara minnu kɔni kan ka kɛ Mali jamanaw walima MINUSMA maaw fɛ ka se ka o baaraw yɛrɛ yirula cogo min na. Min fana ye kulu sabanan ye ni o ye Mali yɛrɛ ka kulu kɛrɛnkɛrɛnnen ye, o kɔni bɛ cɛsiri ani wulikajɔ suguya bɛɛ lajɛlen na walasa MINUSMA ka nin tagali a yɛrɛ kɔlɔlɔ kɔni kana bonya maliyɛnw kan minnu kɔni tun bɛ baara la MINUSMA maaw yɛrɛ kɔni bolo. Min ye Dr Madu Jalo ale ka kumaw kɔnɔna na, a yira k'a fɔ ko an ka jamana marabaw ko u kɔni kɛlen don ka u hakili to maaw la minnu kɔni bɛ baara la MINUSMA maaw bolo kosɛbɛ walasa u yɛrɛ kɔni ni MINUSMA kɔni taara u yɛrɛ bɛ se ka bolominɛ yɔrɔ sɔrɔ cogo min na. Ko nka ko u kɔni ta bannen ko baw ko min kɔni ye sɛbɛnfuraw kɔni ye ko baara kɔni kan ka kɛ u kan sariya kunda walasa min kɔni ye MINUSMA maaw ye u bolofɛn minnu kɔni bɛna to yan ni a bɛ to jamana maa minnu bolo walima jamana maaw yɛrɛ y'u bolo ɲɛsin maa minnu ma ni a bɛ se ka di olu ma hɛrɛ ani baden kɔni na. A yirala k'a fɔ sa ko o baaraw bɛɛ kɔni bɛna kɛ ka taa sɛbɛnmu kalo tile 15 la ka taa kuncɛ desanbu kalo tile 20 na san 2023. O kɔnɔna na sa ko min kɔni ye MINUSMA cakɛlaw ye ko olu kɔni bɛna cari dɔɔni dɔɔni, wa a yirala k'a fɔ sa ko o carili kɔni ko kɔni bɛ kɛ hakilimaya ani basigi bɛɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni kɔnɔna na. Min ye Mali fana ka yamaruya a n'a ka bolodiɲɔgɔnma kɔni kɔnɔna na MINUSMA maaw fɛ. A yira k'a fɔ ko min an yɛrɛ ka jamana marabaw ye ko u kɔni kɛlen don ka u ɲɛ kɛrɛ kɔni jɔ wa k'u kɔni kɛlen don ka u hakili sigi kosɛbɛ ka maaw filɛ maa minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ baara la MINUSMA yɛrɛ kɔni kɔnɔna na, wa ko kɔni kama ko kɔni MINUSMA maaw ka boloɲɔgɔnma kɔni hukumu kɔnɔna na ko min kɔni ye waleyaw ye ko kɔni bɛna ta ka ɲɛsin o maaw kɔni ma. Min ye Madu Jalo ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko a bɛ se maliyɛn 800 bɔɲɔgɔnko ma ni minnu yɛrɛ kɔni bɛ baara la MINUSMA maaw yɛrɛ kɔni bolo, wa ko min kɔni ye Mali marabaw ye ko u kɔni tɛna ni maa ninnu kɔni kɛ bolo kɔfɛ fɛnw ye ko baw ko min kɔni ye minisiriso min ka baara ɲɛsinnen don cako ma n'o ye entreprenariat national ani min fana kɔni formation professionnelle ye ko o kɔni ye yamaruyaw kɔni di k'a yira k'a fɔ ko ka maa ninnu kɔni jate bɔ maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ baara la MINUSMA maaw kɔni bolo. O kɔnɔna na ko min ye an ka jamana marabaw ye ko u y'a yira k'a fɔ k'u kɔni tɛna se ka baara kɔni di bɛɛ ma ko baw ko tiɲɛ kɔni ka kunna ko nka ko min kɔni ye baara ɲɔgɔnyaw ye min yɛrɛ kɔni taara ka MINUSMA yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ. A yirala k'a fɔ sa min kɔni ye baarada dɔw ye ko olu kɔni bolo dayɛlɛlen don ka se ka kuma caman kɔni kunbɛn minnu yɛrɛ bɛ baara la MINUSMA kɔni kɔnɔna na. O de hukumu kɔni kɔnɔna na min kɔni ye maa dɔw ye olu yɛrɛ kɔni bɛna baara sɔrɔ diɲɛ seleke naani tɔn dɔw kɔni kɔnɔna na n'an ko ma ko organisation internationale, wa ko maa dɔw fana bɛ yen olu kɔni bɛna baara sɔrɔ lasigiden sow yɛrɛ la n'an ko ma ko mission diplomatique, ani fana maa dɔw bɛ yen olu kɔni bɛ faso yɛrɛ kɔni cakɛlaw ye k'olu bɛna dɛmɛ walasa u yɛrɛ seginni bɛ se ka nɔgɔya cogo min kɔni na. O kɛra Dr Madu Jalo ka kumaw kɔni kɔnɔna ye. A bɔtɔ kuma la a kɔni ye foli ani tanuni ani waleɲumandɔn ta ka maaw sɛgɛrɛ maa minnu yɛrɛ tun bɛ baara la MINUSMA kɔni kɔnɔna na ka ɲɛsin u yɛrɛ ka fasoden ɲumanya an'u ka hakilina ɲuman ma ka ɲɛsin an yɛrɛ ka jamana ma. An b'an sɛnsɛn ka don an ka jamana kɔfɛ kunnafoniw kɔnɔ o laseli bɛ ka ɲɛ an balimamuso Aissata Mayiga fɛ. Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la u ka jamana ɲɛmaakɔrɔ Henri Konan Bédié ale yɛrɛ kɔni fatura kunu ka si to san 89 na. I n'a fɔ a ka parti maaw olu yɛrɛ a ɲɛfɔ communiqué dɔ kɔnɔna la cogoya min na. Henri Konan Bédié ale yɛrɛ kɔni kɛra Côte d'Ivoire ambassadeur ye États-Unis jamana kɔnɔ san 1960 wagatiw yɛrɛ kɔni na. O tɛmɛnen kɔfɛ a kɛra u ka jamana ministre de l'économie et des finances ka si to san 72 yɛrɛ kɔni na. O tɛmɛnen kɔfɛ a kɛra u ka wasadenw ka soba ɲɛma ye ni ka tila ka kɛ u ka jamana ɲɛma yɛrɛ kɔni san 1993 ka na se san 1999 wagatiw yɛrɛ kɔni ma. Henri Konan Bédié coup d'état de kɔni ale yɛrɛ bɔ fanga la mun ni général Robert Gueye yɛrɛ kɛra o sababu ye san 1999 wagatiw yɛrɛ kɔni na.
Niger jamana kɔnɔna la u ka fintigilaka minnu bɛ yen nɔ ni olu kɛra sababu ye ka Bazoum ka fanga yɛrɛ kɔni jaso ni o ye CNSP maaw ye. Olu y'a yira k'a fɔ kunun ko u kɔni kelen don k'u ka frontières dayɛlɛ kura ye sanfɛla ni dugumala Mali, Burkina Faso, Libye, Tchad fo ka taa se Algérie jamana yɛrɛ kɔni ma frontières dayɛlɛlen don u ni olu yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ. I n'a fɔ colonel Amadou Abdrahamane ale yɛrɛ a ɲɛfɔ u ka télévision soba la cogoya min na. Ni y'a jateminɛ ka fara ni jamana ninnu kan fɛn min Nigeria ni Benin frontière be ulu kɔni fana ni Niger cɛ. Nga ni wagati na a kɔni yiralen don k'a fɔ ko frontière datugulen bɛ to Nigeria ani Benin u ni ulu yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ. Kabini kunu kelen in na fɛn min ye Faransi ale yɛrɛ kɔni bɛ ka a ka mɔgɔw labɔ u ni jamana wɛrɛ maaw minnu yɛrɛ kɔni sigilen don Niger kɔnɔna la ni wagati na. Nations Unies maaw olu ka bolofara yɛrɛ mun ɲɛsinnen don ka dɛmɛ don maaw ma maa minnu wulila ka bɔ u sigiyɔrɔ la ka sababu kɛ kɛlɛ ye. A y'a yira k'a fɔ ko kabini Sudan kɛlɛ in yɛrɛ kɔni daminɛna maa hakɛ min bolila ka bɔ Sudan ni ka taa Egypte jamana kɔnɔna la o bɛ t'i jɔ fo maa 279 bɔɲɔgɔnko de kɔnɔna na. Wa a y'a yira k'a fɔ hali sisan ko don o don dɔ bɛ ka fara o maa kofɔlen ninnu kan ko ni dun y'a jateminɛ maa bɛɛ ni i cogoya yɛrɛ de kɔni don mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔ yɛrɛ ye ten k'i cogo dɔn. Juillet kalo tile 18 kuluba min ɲɛsinnen don tunkarankew ka koɲɛ ma n'a bɛ f'o ma ko OIM ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko kabini kɛlɛ in yɛrɛ kɔni daminɛna ko n'i y'a jateminɛ maa 3 bɔɲɔgɔnko olu de kɔni bɔra u sigiyɔrɔw la ka sababu kɛ armée soudanaise ni FSR maaw yɛrɛ kɔni ka ni kɛlɛ in ye. N'i y'a jateminɛ Sudan jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la maa min bɔra a sigiyɔrɔ la jamana kɔnɔna yɛrɛ fɛ ka taa a fan wɛrɛ fɛ o bɛ t'i jɔ fo maa 2 ani a kunkanfɛn de la. Diɲɛ seleke naani tɔnba ni o ye Nations Unies maaw ye olu yɛrɛ kɔni a yira k'a fɔ tarata don ko fɛn min ye ka maaw yɛrɛ kɔni gɛn ka bɔ Tunisie jamana kɔnɔna la ka t'u fili Libye ni Algérie yɛrɛ frontière yɛrɛ la ni o ye cɛncɛnfugo sanfɛla de ye ko ka o waleya yɛrɛ kɔni dabila. Ni y'a jateminɛ juillet kalo kɔnɔna la Tunisie jamana kɔnɔ u ye farafin caman yɛrɛ kɔni gɛn ka bɔ u ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka yɔrɔ min bɛ ko Sfax ni ka taa maaw yɛrɛ kɔni fili cɛncɛnfugo kɔnɔna la ka sɔrɔ ji tɛ u bolo dumuni t'u bolo wa dayɔrɔ yɛrɛ kɔni tɛ u bolo. Nations Unies maaw ka kuma lasela Farhan Haq ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a jateminɛ Libye frontière yɛrɛ kɔni kɔnɔna la maa caman yɛrɛ kɔni fatura wa fɛn min ye muso kɔnɔmaw ni denmisɛnninw ye olu caman yɛrɛ kɔni fana bɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na ka sɔrɔ u bɛ gɛlɛya sugu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna la barisa ji ni dumuni bɛrɛ yɛrɛ kɔni tɛ olu bolo. A y'a laɲini ko ni maa ninnu yɛrɛ kɔni ka taga bɔ nin yɔrɔ in na teliya la ka t'u bila yɔrɔ la yɔrɔ min na u bɛ se ka balo cogoya min na ka tila ka furakɛliko ɲuman ta ka ɲɛsin u ma. Nin bɛ dan sigi aw ka bi kunnafoni walawalali kɛnɛ kan ɲɛmɔgɔyaso ye min fara ɲɔgɔn kan an ka se ka laseli k'aw ye an b'an filɛbaga mandenw fo sanga ani wagati Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Nka bi an ka foli bɛ kɛrɛnkɛrɛn ka taa Niger jamana ma ka foli ani dugawu k'u ye ka dugawu kɛ anw de fana ka jamanaw ye kulusuma ani basigi u bɛ se ka nalen cogo min na Niger ani Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna na cogo min na aw k'an bɛn waati wɛrɛ ɲɛna sɔnna ma.